أعوذ بالله من الشيطان ni a dɔmɛni jamakulu sura jɔ kɛra فقد احتملوا بهتانا ويدنين عليهن من جلاب لئن لم ينتهوا ثم لا يجاورونك فيها قل إنما علمها خالدين أطعنا الله وأتلون السبيل ربنا كالذين قولوا قولا سديدا إنا عرضنا إنه والمؤمنات وكان قرآن تفسير نافهم وتفسير ale aya 50 kunu jɔ kɛra 50 aw minnu bɛ k'a lajɛ sura ni ala k'a dɔn ne ala o mala o suuru yɔrɔ ye ala nabi kɛ a ye nɛɛma ni barika inna allah an selen filɛ aya nin yɛrɛ de mɔsa bi i k'a dɔn ala n'a ka mɛlɛkɛ u ka nɛɛma u ka barika o tuma ale kɛra nɛɛma ni barika ye walima a kɔrɔ yɛrɛ muhamadu ye fɛn wɛrɛ tɛ ɔ ni o suuru yɔrɔ ye muhamadu o tuma muhamadu kɛra nɛɛmaw kɔkɔji ye maa si t'a bɔ danfɛn si t'a bɔ nɛɛmatigiya la kɔrɔ ye ala dɔnni minnu lemɛnɛna caman lemɛnɛjɔn ye kisi tɛ ɔ ala e min y'a tigɛ e ko ko i b'a a bɛɛ suuru yɔrɔ ye e fɛ muhamadu ye muhamadu y'a a tɔgɔ de a ko nɛɛma kɛ muhamadu t'an bolo kisi t'an bolo maa kekuma ye k'an ta o tuma fɛ i kɛra muhamadu fa fɛ i y'o daba ye waatigi ala ye ɲini an bɛɛ bi kisi ɲini tiɲɛ ko ye tiɲɛ o tuma na ɛ aw lemɛnɛ jɔn ni min ye nɛɛma welela ye ni min ye kisi ɲinina ye ni min ye barika ɲini o tuma na o ka barika ɲini yɔrɔ a ka nɛɛma yɔrɔ a kisi yɔrɔ o ye muhamadu de ye nin ye ala ka yamaruya ye suratu kare nɔfɛ muhamadu tɛ ale y'a tigi ye kaban ala y'o fɔ nɛɛma ɲini muhamadu a ye barika ɲini muhamadu fɛ ala kira yɛrɛ k'a walawala kelen kɛ ni muhamadu ka ka fɔ la a dabɔlen don ne de kama n'an ye salatu siɲɛ kelen kɛ ko salatu 10 bi d'a ma kɔrɔ barika nɛɛma 10 bi d'a ma an jurumutɔ da in o ka kelen nɔfɛ ala min ye kotigi ye a ka masa sanuma kɔnɔ a bɛ salatu siɲɛ 10 k'aw kan ɔ n'i y'o kan ma gɛlɛyara a yɛrɛ kan fɔ a ye kisi ɲini an kɔni bɛ se o fɔko la n'a bɛ salatu kɛnɛ kan sallaita ala ibrahima wa ibrahima innaka hamidun majid i komi i ye nɛ muhammadu mando nka ala ka yɛrɛ ka ɲi seli fiyewu sigili laban wala kira yɛrɛ ka dakuruɲɛ fɔlen de don ko a ye nin fɔ a kana salamu lase jumɛn ye ka d'a kan minɛna muhamadu fɛ ni ala ka jɛ ye gindo la o kɔlɔ o ɲɔgɔnna kɛ o kɔlɔ o ɲɔgɔnna kɛ muhamadu ni muhamadu mantɔn ye ɛ kurun wɔrɔ la o ma kɛ ye wa ani munna ma nabila ibrahima ale ye ciden ye kira don alama don ala nɔrɔtigi don nabi ɲuman don o ye nabi ɲuman ye k'a dɔn k'a fɔ yakuba fana ye ciden ye o tuma muhamadu walima k'o kɛ nka kɔrɔ ɛ nɛɛma ɲini ne muhamadu fɛ nɛɛma ɲini ne muhamadu fɛ ɔ n'i ka du kɔnɔna o kama ala kira ko ɔ n'i ka du kɔnɔna o kama ala kira ko hinɛ muhamadu mɔ hinɛ muhamadu mɔ nafolotigiya ye nɛɛma ye nɛɛma sigiyɔrɔma ka ca dɛ aw ka nɛɛma nafolotigiya ye nɛɛma ye nɛɛma sigiyɔrɔma ka ca dɛ aw ka nɛɛma ɲini nabila ibrahima tala y'a tɔgɔ ma nabila ibrahim ale ta de la ɲuman ye nka a kasa bɛ bɔ fɔ a tɔgɔ de a ibrahim a tɛ fana bɛ jɔ k'i bɔtɔ ye nin muso ti kɛ o ye kuma don ala ma denkɛ di mɔ min ma kɛra wahadu ma n'a denkɛ cɛman a y'a wolonwula na n'i ko la ilaha illallah ka taa mɔgɔ ma ka denya na e tɔgɔ cɛman ɔ kuma min nɔfɛ ɔ kuma min nɔfɛ nabila ibrahima wo ma ɲɛ kɔrɔ muhamadu de ye bɛɛ ye salatu ibrahimiya kɔrɔ yɛrɛ b'a la ala e ne muhamadu ci diɲɛ bɛɛ ma rahmani e t'i yɛrɛ bila kɛnɛ kan ka ko kɛ ala e ne muhamadu ci diɲɛ bɛɛ ma rahmani ɔ denkɛ den ma di ne ma ko n bɛ taa n'a bɛɛ ye. Kabila ko ye dɛ, e tɛ, e ma ci kabila dama ma, e ma ci jamana kɛ, diɲɛ bɛɛ i ka denya kɔnɔ. A seli o seli, a ye dugawu kɛ deli kɛ Ibrahima ka du kɔnɔ kolo meleke la ye. Ɛ, an kɛ cogo di? Ala y'a na fo bɛ du in sɛgi bɛɛ ni dutigi ye du jɔ ka taa kɔrɔ nɔgɔra ka d'a kan ye ko cɛ mɔden dɔ wala ma wolo a pɛntiri ka ka a tɔgɔ de a saniya kokura k'a fɔ adamadenw yɛrɛ bɛ girin ka na filɛli kama. Mun de kɛ hɔn a ye ja a kuma min fɔ mɔdenw ni tulomasamaw. Nka ko n'i b'a fɛ kumana, a y'a Ala deli ka na a ka du kɔnɔna a ɲagasalen k'a ɲɛnabɔ koko nɔgɔlen fo ka a filɛkoya, ka tila ka pɛntiri kura k'a la ka a filɛja mɔgɔ ye cogo min. O tuma ni mɔgɔ ɲuman don kɛrɛ farafin ɲi kana ni Muhamadu ka du koya, Ala o bila ka na, o kana o lahala bɛɛ bɔ yen k'a kasa ja kokura k'a filɛli ja. A Ibrahima ta da koro selila k'a kalan. A Ibrahima ta da koro selila k'a kalan bila wali bi na siɲɛ fila, wali bi na siɲɛ fila kɛ kɔnɔ sababu tɛna. Wa ɲaami donna na n'a kɛ cogo di? Kɔrɔ dɔn de muso kɛ kɔnɔ sababu tɛna. Wa ɲaami donna na n'a kɛ cogo di? Kɔrɔ dɔn de muso y'a kɛ, maakɔrɔw y'a kɛ wa y'a kɛ, maakɔrɔw y'a kɛ wa. Terimu ya yɛrɛ, Ala y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na. Terimu ya yɛrɛ, Ala y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na. Bonya diɲɛ ye kɔmɔ, bonya diɲɛ ye kɔmɔ k'o ci kɔ du kɔfɛ ka na aw denw ma. Muhamadu yɛrɛ la Ahmadiyaw fɛ kuranɛ kɔnɔ jɔ dɔ, Ahmadiyaw fɛ kuranɛ kɔnɔ jɔ dɔ ci i ye Muhamadu jɔ ya dɛ, i ye Muhamadu jɔ ya dɛ. Mɔlikaw yɛrɛ la, mɔlikaw yɛrɛ la, maa sanuma ci ma sɔrɔ k'e b'i bolo fɔ o la k'o bila. Maa sanuma ci ma sɔrɔ k'e b'i bolo fɔ o la k'o bila o baara na, k'o ci ka na o baara in na fɔ du yɛrɛ kɔ ka Ala ye. A hɛrɛ b'olu de kan ne ma, cɛman ni musoman ni finman ni jɛman, olu bɛ jɛ ka tahiya min kalan, ka salatu Ibrahimiya kalan. N'i b'o kɔrɔ dɔn, nabila Ibrahima fo o bɛna ni sariya kura cogo min ko ni Muhamadu fana ka diinɛ bɛ fo ka taa dugukolo meleke. Ɛ Ala, o kuma kana cidenko kɔtigɛ Muhamadu kɔnɔ. Muhamadu la ilaha illallah rasulullahi fɔ bawo, ayi, dɔ tɛ bɔ kɔ kan ka na kalan bilen. Ala ko n bɛ dɔ de kɛrɛnkɛrɛn o la k'o ci. Ala kira yɛrɛ ka duwawu da Ala ka dakurunya donnen don sahaba dɔ kɔnɔ ko k'a fɔ ten. Wa an bɛɛ bɛ a ko tahiya de kan. O minɛ mɛ d'an balimaw banna, cidenya banna. Ɔ, mun na bɔ ni Muhamadu la? Maa min ye ne ni Muhamadu bɔ ɲɔgɔn na, a kasa koya. Ɔ, ne cira ka na de o lahala jugu min donna du kɔnɔ, n ka n'o bɔ yen ka lahala ɲuman bila yen. A banna. Ani fo ka taa se silamɛya daminɛ ya kalalaw ɔ salatu Ibrahimiya kalan n'a ɲamina k'a tɛ tugu kuma o kuma, Ala i bolo fa dɔ la, o kɛra farafin, o kɛra farajɛ ye, o kana Muhamadu ka du kɔnɔ min an ye min bɔ a la. O kuma duwawuba Allahumma arina al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil n'i ye salatu Ibrahimiya bɛɛ tigiya siya tɔw kunna, Ala ka siya kɛrɛnkɛrɛnlenw ye baara in sɔrɔ k'o barika in sɔrɔ. Ala ye Muhamadu bila ka na ka n'o da ci ka bɔ yen. Ne n'a lemuru bɛ lima ɔkili kan fo ni m'i jija ni Muhamadu fana bɛ bolo waratigɛ ni alamaya ni Ala ka cidenya ni kolo Ala ye. Aa, o fɛn fɛn n'o tɛmɛna min kɔrɔ ma ala bato min bɔ, i yɛrɛ b'a kɛcogo ɲini, maa min t'a la a kɛcogo dɔnnen de i fɛ dunbaw kɔ kana ban a bɛɛ bɛ kuma na tɔɔrɔ Allahu a ko labɛnkɛmɛw kɔnɔ baw nanibaw n bara caman kɛ diɲɛ kɔnɔ, an na nimisako caman kɛ diɲɛ kɔnɔ yan min lahara tɛ kelen tigiya tigiya. Waati caman lahalaw bɛna diɲɛ kun a fɔ diɲɛ bɛ taa la, waati caman lahalaw bɛna diɲɛ kun a fɔ diɲɛ bɛ taa la ɲɛ barzakhun la yabghiyani kɔgɔji fila ko ɛ la yabghiyani kɔgɔji fila ko ɛ ngala kukunkɛ bɛ k'u dala kukunkɛ bɛ k'u da ɲɔgɔn nɔfɛ kɔnɔ a se tɛ sɛbɛn nin ma ye da ye joko da kelen ye ma y'o kɔnɔ koyi koso kana b'o kadɛrɛ n'i sera ye caman alima docteur min n'a ye kunna banakisɛ, alima docteur min n'a ye kunna banakisɛ o yɛrɛ ka da kuranɛ daminɛ ko a ye kalan iqra, a ye kalan kɛ, a ye Firawuna su filɛ an se tɛ kɔnɔ ko Firawuna su bɛna ye ko foyi t'a la. Nka kuranɛ kelen kɛ k'a fɔ san 1400 na, Ala nana dɔn di adamadenw ma, u taara ye seni mɔ dɛ ni bila bɛ ka ko kɔnɔ ɛ kuranɛ dungo kuranɛtigiw mɔgɔlakaw Ala kɛmɛ k'an lajɛ koyi. Fɛn belebeleba de b'an bolo ne n'aw ye tan. Abubakar tɛ yan, Umaru tɛ yan. Olu ye aya ninnu jigin badalika.